Ambalima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye juillet kalo tile 5 ka taa bila carré don na juillet kalo tile 11 farafin kalo tile 25 o ye bi ye ka taa bila farafin kalo tile 2 la dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 15 ye bi sɔrɔ ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 21 na doloba min bɛ mara la ni wagati na n'o ye kalo ye ni arabu ko a ma ko gamariw ni nazaraw ko a ma ko lin o lin dolo in o nɔrɔ o de barikalen don dugumakolo kan ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den mun mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ko ninnu hinɛ bɛna kɛ ninnu dusukun na ka se o mɔgɔ ɲɔgɔn yɔrɔ la kosɛbɛ ninnu ye mɔgɔ minnu ka hinɛ ka fanga ka bon kosɛbɛ baara nasugu mun ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ kokɔrɔ baaraw kan antikite ka taa se mise kɔnɔna baaraw olu baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani mɔgɔ minnu bɛ dugutaga kɛ ji sanfɛ jikan dugu minnu ka baara bɛnnen don jikan voyage ma o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ani ka taa se balo fɛn feerew alimentation ani dugukolo nafaw o baara kofɔlen ninnu olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na photographe baw bɛ se ka bɔ ninnu na peinture kɛla baw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na jamana baara fan bɛɛ o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ka baara kɛ jamana o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se mɔdu ma masirimafɛnw olu baaraw olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana mun bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ furudimi kan furudimi bɛ ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ani dumuni yɛlɛmabaliyaw banaw olu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka dakan kɔnɔna na kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la ko n'o tɛ ko aw bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye ko jɛngɛnenw kɛ walima ko minnu tɛ bɛn walima ko minnu jɛngɛnen don ni u ni sariya tɛ taa ko aw bɛ se ka mangoya sɔrɔ o la aw bɛ se ka dusumakasi sɔrɔ o la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko fɔ aw ka tilen de ye aw ka kun ni aw yɛrɛ ye aw bɛ sɔrɔ min kɛ aw ka kun ni o ye wa hakilina kow ka ca ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ kɛnɛya kan kɛnɛya sira o sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛ sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mankanw de bɛ aw kun kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la ko fitinin a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye aw bolo aw ma sigi ni ko min ye a bɛ se ka bugolo o la aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'aw dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ cuncunenw garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye sira caman fɛ ni aw bɛ se aw ka hakili to aw ka ko kɛtaw la n'aw kuma fɔcogow la n'o tɛ aw ka ko ɲɛtɔla aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o de bɛ tali kɛ ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la sani aw yɛrɛ ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka laɲiniw caman bɛ se ka sabati wasaw ani kunkɔrɔtaw siraw olu dayɛlɛlen don aw ye dibi faralen don ka bɔ aw ni aw ka sɔrɔ fɛnw cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wuli ka jɔ ba
dalakana ani wulikajɔ banba k'aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la aw bɛ wasa min ɲini na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko farigan walew olu de bɛ aw kun kan fani farifaga walew olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka sumaya don aw ka wulikajɔw la ni aw bɛ se aw hakili to aw yɛrɛ la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a ka di aw ye ka se ka kunkɔrɔta ko minnu sabati a ka di aw ye ka se ka waleya minnu sabati ni aw ka kunkɔrɔta bɛ ye olu la don nataw kɔnɔna na ko ni aw ma farati ko farifaga bɛna se ka don o ko la ani fo ka taa se farigan walew ma bolofɛn yɛrɛkɛw o bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ a ka di aw ye aw ka ko caman fara fara ɲɔgɔn kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ ko dɔ ta o tɛna laban aw bɛna ko wɛrɛ ta hakilina kow ka ca ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka ni aw ma farati dɔgɔkun b'a fɔ k'a bɛ taa laban yɔrɔ min na hakilina ko ninnu si tɛna se ka bila sen kan wa bɛɛ lajɛlen bɛ ɲagami aw bolo fo aw ka sira kelen de ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ka aw ka jaabi ɲumanw aw hakili bɛ jaabi ɲuman minnu na k'olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ n'o tɛ aw ka hakilina kow ka ca nka ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ tiɲɛ tuguni yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ fɛn bɛ tali kɛ sɔrɔ kan garisigɛ siraw olu ma jɛ kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka jigi da garisigɛ balilen dɔw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma balanso kawula kalo fɔlɔ denw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so balanso ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔ aw ni aw jɛɲɔgɔn aw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko barika bɛ aw dalakan na ni kuma ma se ka fɛn min ɲɛ aw ka ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka gɛlɛn ko wɛrɛ ka se ka o ɲɛ aw ka dɔgɔkun taabolo la ni aw bɛ se aw jigida aw yɛrɛ kan ani aw ka hakilina ko minnu bɛ aw la n'a b'a fɛ k'a lawaleya aw ka jigida aw yɛrɛ bakun kan bari aw yɛrɛ dalakanw olu barikalen don aw lamɛnnen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka garisigɛ balilen dɔw sɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko sabatili ka gɛlɛn kosɛbɛ kamasɔrɔ ko aw b'a fɛ kow ka lawaleya cogoya mun na ko gɛlɛya bɛ don olu kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka sira dibi bɛ aw ka sira kan ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ wa gɛlɛya bɛ don olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni aw jigi dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko bana min bɛ o sira kan ni aw bɛ se aw ka dusu faga ka wagati wɛrɛw kɔnɔ aw ka ko nataw kɔnɔna na layidukanw ani baarako bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ni dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ wa kunkɔrɔta ko ani aw b'a fɛ aw ka kow ka kɛ cogoya min na aw ka kow ka ɲɛnabɔ cogoya min na ka kɛ aw sago ye ni aw ye wulikajɔ banba a ka ca la aw ka laɲiniw caman bɛ se ka sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye wasa ni kunkɔrɔtaw ani yɛlɛdaw aw fɛlen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kan bololafɛn yɛrɛkɛw ani wari yɛrɛkɛw olu kundalen don aw kan ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'o tɛ ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛna gɛlɛya kosɛbɛ gɛlɛya bɛna don aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya la a ka di aw ye mɔgɔw ka aw lafaamuya ka taa sira min fɛ mɔgɔw ka aw lafaamuya aw hakilina
ko la cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ aw fana kan ka aw dusu faga ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waati ni aw ye ko ta ni dusu ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a ka ko bɛɛ lajɛlen tɔ tiɲɛ a ka kan aw k'aw dusu faga aw baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ ani aw jɛɲɔgɔn kɔrɔla la fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ waati sera ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara ale ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko bana min bi aw ka sira kan kosɛbɛ a ka di aw y'a ka wulikajɔw ka kɛ cogoya min na ko bana min bi o sira kan laɲiniw olu sabatili ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma cikan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ don o cikan ninnu waleyali la ni aw bɛ se aw ka dusu faga bari ni dɔgɔkun in ta aw ka dɔgɔkun ye dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma a ka di aw ye aw ka wasaw a n'a ka laɲiniw ka se ka tɛmɛ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka dusu faga kɛnɛya sira olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waati ni aw ka dɔgɔkun kɛ ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhu ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw ani kunnafoni dumanw ni kunnafoni nafamaw minnu bɛ bɔ aw limanaw yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma ko kunnafoni sira ka di ka ɲɛsin aw ma wa mɔgɔ caman bɛna gundola kuma fɔ aw ye aw bɛ se k'olu bilasira cogoya min na wa o b'a yira k'a fɔ ko aw dalakan fana barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ kan garisɛgɛ sira olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nka aw dalakan o lamɛnnen don jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma jigiya ko bɛna se ka sɛmɛ aw la mɔgɔ wɛrɛw fɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan k'a ye aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ samiya kalo fɔlɔ la nin wagati in ye samiya kalo fɔlɔ wagati ye a bɛ a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ caman ka laɲiniw a sabatili wulikajɔ sababu bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la nka a caman na fana mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to yɛrɛ la bolofɛn yɛrɛ kɛ ani bolofɛn tunun olu bɛ mɔgɔw ka dankan na nin wagati in kɔnɔna na jamakulu yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ tali kɛ ko futinɛ kumaw ni dusubɔ kumaw olu ani kunnafoni siraw olu tiɲɛnen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in kɔnɔna na a bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni o kunnafoni n'i y'a mɛn n'i ko i bɛ baara kɛ n'a ye a bɛ se ka birisa ɲagami don i ka kow la a bɛ se ka birisa ɲagami don i ka wulikajɔw la a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni yɛrɛ ka hakilinaw ye kunnafoni tiɲɛnenw n'i ye baara kɛ n'a ye a ka ca la a bɛ gɛlɛya lase i ma don nataw la ni ne bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan an tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni ma karamɔgɔ kɛ ni n ka mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dɔw Kucala karamɔgɔ don n ka foli b'a ye nin kɛnɛ in kɔnɔ n ka foli bɛ Kucala k'a bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ a fɔ aw k'an bɛn o la Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka Mali diya